nɛgɛ ɲɛ 10 ani 7 bɛ Bangumana Kangaba Kulukoro mara la ni Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 1 ma Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ a y'aw bisimila bin tɛnɛ juin kalo tile 24 san 2024 kunnafoniw la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Mali sanfɛ kalandenw ka ɲɔgɔndanba baccalauréat daminɛna bin tɛnɛ a cɛbɔ o ye mɔgɔ 330 ye minnu bɛna ye ɲinɛ ɲɔgɔndan na. Sikaso ni kunɲɔgɔn laban in na Mali jamanatigi colonel Asimi Goita yera u ka mara kɔnɔna la a taara ka taa u ka yɔrɔba caman koronbo kari i n'a fɔ u ka stade ka fara siraba ko dɔw kan min nisɔndiya bonyana kosɛbɛ Sikaso dugudenw yɔrɔ. Arabi Saoudite jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ karidon k'a fɔ ko ijiden minnu fatura ɲina iji kɛnɛ kan maa fatuta hakɛ sera mɔgɔ 1000 ani mɔgɔ 300 ni mɔgɔ 1 ma a mɔgɔ fanba bɛɛ lajɛlen ye Egypte jamanadenw ye. Côte d'Ivoire jamana kan ni y'a tile 10 ye Abidjan dugu sigilen don ji la ka sabu kɛ sanji ka tiɲɛni nɔ ye mɔgɔ 24 ɲɔgɔn bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen fatura ka sabu kɛ sanji ka tiɲɛni ye. An balimaw an ka foli b'aw ye kokura a y'aw bisimila VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Mali jamana kɔnɔna la baw sanfɛ kalanso olu ka ɲɔgɔndan n'o ye baccalauréat ye daminɛna bin tɛnɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ o senfɛ k'a fɔ maa minnu ni olu bɛna ye ɲɔgɔndan kɛnɛ ka kalanden kunda o ye maa 200 ani mɔgɔ 30 ɲɔgɔn ye. VOA Banbara ka kunnafonidila Mohamed Daɲuko ka bɔ Bamakɔ ale b'o kunnafoniw lase an ma. Lycée Massamagan kɔnɔna la bin tɛnɛ juin kalo tile 24 baki kɔni ɲɔgɔndanw olu daminɛna an bɛ salle 11 min kɔnɔna la nin ye i ka dɔn k'a fɔ ɲɔgɔndannaw kɔni olu bɛ sujet min kan o de ye littérature ye o la sa Bubakari Gite n'ale kɔni bɛ lakɔlɔsili la ale y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni ka salle kɔnɔna la ko baara bɛɛ bɛ ka kɛ a ɲama hali n'a ka sɔrɔ maa dɔw u ma na an k'a lamɛn. Maintenant 8h pile en tout cas denmisɛnninw u ma basi foyi kɛ quoi u bɛ ka baara kɛ a ɲɛ ma u ye condition bɛɛ rempli donc hɛrɛ bɛ quoi il y a pas jama dafalen tɛ parce que mɔgɔ 11 de ma na quoi. Heure fila ɲɔgɔndanw daminɛlen kɔfɛ i ka dɔn kalandenw olu caman olu kɔni ye bɔli daminɛ u bɔlen an y'u ɲininka yala a kɛra cogo di an ka Nabintu Mariko ani Salimata Mayiga an ka olu lamɛn. Ala barika la bi littérature sara yɛrɛ de a bɔra an ka dɔntaw kan an bɛ classe kɔnɔ a bɔra o kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka tɔ bɛ nɔgɔya an bɛ dugawu kɛ candidat bɛɛ ye Ala ka examen nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la bonne chance à vous tous. Bon an bɔra examen salle kɔnɔ u ye sujet minnu di a bɔra an ka dɔnta kan an b'a ɲini hali bi Ala ka tɔ nɔgɔya Ala ka examen nɔgɔya an tɔw bɛɛ lajɛlen ye. Walasa ni ɲɔgɔndan ye ale ka kɛ jɛlenya kɔnɔna la wasaden bulo kɔnɔna la maa minnu ɲɛsinnen don kalanko koɲa ma olu kɔni ɲamaw olu senfa ka se Massamagan na Adama Fɔnba ale tun bɛ nin kulu in ɲama an k'a lamɛn. Lycée Massamagan na donc an tɛmɛna classe dɔw kɔnɔ ka candidat ko encourager ka f'u ye u ko ka baara kɛ basigi la président ni ministère de l'éducation ye consigne minnu di u ka se ko o labato pour que u ka se ka examen kuncɛ ko ɲuman na. O la sa Massamagan yɛrɛ ɲɔgɔndan yɔrɔ ale kɔni ɲamayaba u bɛ mun bolo n'o ye Mustapha Kulibali ye ale y'a jira k'a fɔ k'u ye fɛɛrɛ bɛɛ dɔ lajɛlen de tigɛ ka fara camancɛ fanga ɲamaw kan cogo min na ni ɲɔgɔndan in ale a bɛ se ka kɛ jɛlenya kɔnɔna la. An ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔni u ye yɛlɛmaba de donna baara in na yɛlɛma minnu donna la n bɛ misaliya kelen ta ɲɔgɔndan yɛrɛ papiyew n'an b'a fɔ o ma ko sujet ɲɔgɔndan min bɛ kɛ ni ɲininkali minnu ye o bɛ sɛbɛn min kan o sɛbɛn fura in tamasiyɛn dɔw b'a la n'i ye a photo ta dɔrɔn a bɛ ye jamana ɲɛmɔgɔw b'a ye k'a fɔ ko a kɛra nin yɔrɔ in na photo tala nin yɔrɔ in na bon o yɛrɛ kama telefɔni yɛrɛ o kɔnnen don ɲɔgɔndan yɔrɔ la telefɔni man ka na bon jamana ɲɛmɔgɔ kɔni a b'anw de bolo sisan sinon ne kɔni hakili la u ye yɛlɛmaba don baara in na baara in taabolo yɛlɛma donna la bon anw yɛrɛ fana minnu ye lakɔlɔsili kɛlɛbagaw ye an fana an yɛlɛma don a la pour que ɲɔgɔndan bɛ se ka kɛ parce que ni suɲɛli kɛla ɲɔgɔndan kɛyɔrɔ la an b'a fɔ min ma fraude mɔgɔ si ka tɔgɔja t'a la. An b'a jira k'a fɔ ni ɲɔgɔndan yɔrɔ in na mun ye Massamagan kɔnɔna ye lakɔlɔsikɛla 30 olu de kɔni olu bɛ ka maa 408 ka olu lakɔlɔsi ni yɔrɔ kofɔlen in na. Mohamed Daɲoko VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.
Amta Sikaso Marala ni kunyogon labaina Mali jamanatigi colonel Assimi Goïta yera Sikaso Marala asira Kenedugu min kɛra a ka wulikajɔ baara dɔw senfɛ a yirala k'a fɔ a ye yɔrɔ caman olu kurubon kari i n'a fɔ u ka sanfɛ kalansoba min ka yan ka jɔ Sikaso mara kɔnɔna la. An ka Mohamed Danyogo lamɛn VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Sibiri tɛmɛnen Sikasokaw bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu kana dolantan kɛnɛba min n'a tɔgɔ ko Bayamba Traoré n'ale kɔni kurakɔrɔla ko kura o kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye kana jamanakuntigi kana ale kunbɛn ale nana baara minnu kolonbo karili la Sikaso kɔnɔna la ni sirabaw b'o la fo ka taa bila balontan kɛnɛw ani fɛn caman wɛrɛw la o la sa Sikasokaw u y'u ka nisɔndiya yira ka ɲɛsin ni kɛnɛ kofɔlen ninnu ma. An ka Nuhum Jabate ale ni Madame Kulibali Amisi olu ka nisɔndiyakanw an ka o lamɛn. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'i ye san 5 san 4 kɛ Sikaso kɔ n'i nana bi Sikaso i bɛ fili mɔgɔ caman ka sow bɛ siradaw la n'u nana u bɛ mɔgɔ wɛrɛ de ɲininka donc i b'a dɔn kɔni foyi tɛ ni joie tɛ Sikasokaw kɔni fɛ. Bon université ko yɛrɛ Sikaso kɔnɔ yan Assimi kana ka n'o birikiden fɔlɔ da an denw ni an dɔgɔninw n'an mɔdenw ye kuma t'an da sirako fɛnɛ. O la jamanakuntigi a nalen na a ye baara min fana o kɔni o ju tigɛ o de ye sanfɛ kalansoba min ni o na kɛ Sikaso o baaraw kɔni a ye o baaraw olu daminɛ ka ni o kɛ o la sa sifinakaw olu nisɔndiyara kosɛbɛ sabula ka bɔ Sikaso kana Bamako kalan na a tun kɛ n'o degun ye u ma kosɛbɛ Saka Jara an ka ale lamɛn. An yɛrɛ kun gɛlɛyaba tun b'an ka terrain ko in na parce que a maloya tun b'an na k'an ka terrain yɛrɛ présenter Mali fan bɛɛ kuma tɛ k'a fɔ ko an bɛ taa an présenter jamana wɛrɛw kan mais bi bi in na FIFA an y'an ka terrain bila Assimi Goïta a n'a ka élément o y'an ka terrain bila FIFA ka droit kɔnɔna na bi bi in na coupe mondiale bɛɛ bɛ se ka taa terrain kan bi bi in na université fɛnɛ bi bi in na vraiment université min dayɛlɛla an fɛ yan bi a kɛra tare ni bonya ni karama yɛrɛ an tun t'a dɔn ko nin bɛ se ka kɛ mais Dieu merci Assimi n'a ka mɔgɔw tiɲɛ yɛrɛ la a sera ka nin kɛ a diyala n ye a bonyana ma. Mamadou Nama Keita n'ale kɔni bɛ ja kɛ minisiriso min ɲɛsin no sirabakanko ma ale y'a yira k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga ɲɛmaw kɔni kabiri u ye fanga ta don min na fo bi mun ye sirabako ye ani ci wɛrɛw ye u ye o kɛ u kunkanko ye o de y'a to nin baara ninnu olu sera ka kolonbo kari. Depuis u ye baara daminɛ transition hukumu kɔnɔna na u ye ko fɔlɔfɔlɔ minnu ta u ye sécurité ta ba la mais u ye ko ba belebeleba min fana ta ka fara kan o ye les actions de développement parce que jamana a ko de bɛ ɲɔgɔn na sécurité ko ani développement ko donc u ye o faamu ka olu ta k'o don ɲɔgɔn na o de y'a to u ye infrastructure sirabako u y'a ta u bolo fila la u kɛlen ka baara daminɛ nkɔrɔnkɔrɔ donc hali baara fɛn fɛn minnu ni sumaya tun b'a a kɔrɔ u ka ŋaniya u ka ŋaniya ka taa infrastructure développement la o y'a to ko bɛɛ teliyara. Cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ka Sikaso mara la n kɔni ɲɔ ni malo o tɔnni 20,000 o dira o la a ka laɲini ye mun ye nin samiya donnen na walasa Mali ale ka yɛrɛma hɔrɔnya o ka se ka sabati dun ka fata fan fɛ an k'o lamɛn. O de y'an ka laɲini fɔlɔfɔlɔ Sénégalaw u k'a bɛn mun b'a to an bɛ ka laɲiniw kɛ n'u ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sabati dumuniko la n'u ka bɛn ma sabati u tɛ se ka kɛ ni dɔ sɔnna sɛnɛ ma dɔ ma sɔn sɛnɛ ma a bɛ na nin kɔn ka jamana kɔnɔ donc a ka kan bi a ɲini aw bɛɛ fɛ a ka fara ɲɔgɔn kan mun b'a to an bɛ ka laɲiniw kɛ ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sabati dumuniko la o bɛ sabati cogo min na b'a dɔn n dalen b'a la maliyɛn dɛsɛ ko tɛ yen banko de bɛ yen. I n'a fɔ an bɔra ka ye cogo min na Sikaso yan kɔni mun ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaba ye n'o ye colonel Assimi Goïta ye a ye baara minnu kolonbo kari a da donna olu la ani baaraba minnu bɛ nalen tuguni a da donna o la ani a y'a ɲini malidenw fɛ halisa u k'u bolo di ɲɔgɔn ma mun ye bamanciya walew ye ka se ka olu kɛlɛ ani jajugu minnu n'u bɛ bila ka walasa ka Mali ka o tɔgɔ ka o lanɔgɔ ko ka se ka o kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na Mali a bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la kabiri san caman a bɛ se ka bɔ o kɔnɔna la cogo min na Kenedugukaw kɔni o y'u ka nisɔndiya kɔni yira fana ka ɲɛsin nin baara kofɔlen ninnu ma Mohamed Danyogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Sikaso. Ka da nin kan hali bi an bɛ to Sikaso mara la ka kɛɲɛ ni colonel Assimi Goïta ka taama ye ni kunɲɔgɔn laban in na ka taa Kenedugu o senfɛ VOA Bambara y'a bolo mana bɔ Abdul Karim Sila nɔfɛ ale ye kunnafoni di so dɔ ɲɛmɔgɔ ye ka bɔ Sikaso mara la a b'an bolo ni waati in na nɛgɛ kan a bɛ na ka na an ka ɲininkaliw jaabi Monsieur Sila i n'u la.
Amba nugula. Bisimila. Ayiwa jamanatigi ka ni taama min kɛra ka taa aw ka mara kɔnɔ Sikaso a nisɔndiya bonyana cogo di Sikaso dugudenw yɔrɔ? Vraiment mais voix d'Amérique diɲɛ dugukolo fan bɛɛ lajɛlen na a bɛ lamɛnna diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ an ka foli bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ye. An ka jamana ɲɛmaa farancɛba ɲɛmaa n'o ye Asimi Goyita ye a nana taama min na anw fɛ yan kun min kun b'a la a bɛ ka kun kelen ka se fo kun naani ma a kun belebeleba fɔlɔ kun ye jumɛn ye depuis indépendance waati Sikaso ekɔlisoba min ni an ka denmisɛnninw ka ekɔli mana s'a ma a bɛ tiɲɛ k'a sababu kɛ jigiyɔrɔko ye Bamako n'an ko a ma ko université an bɛ k'a ɲini depuis indépendance Ala y'a kɛ an y'a sɔrɔ Asimi tile de la Asimi de sababu y'a kɛ a dira an ma a tun nana ka na o birikiden fɔlɔ da Gongaso mara la Gongaso ni Sikaso cɛ kilo 15 a kɛra nisɔndiyaba ye Sikaso ka u ma an bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara ko ekɔliso in yɛrɛ a ka kuma na a ko Mali bɛɛ farafinna bɛɛ ekɔliso in ɲɔgɔn a ka dɔgɔ o y'a kun fɔlɔ ye a ka taama kun filanan o ye a nana Viadik ale ni saraba pɔnba min n'an b'a fɔ Viadik ale ni échangeur o min n'o dilanna an fɛ yan ani sarababa deux fois a nana ka na o fana kolobokari ka d'a kan o chantier o labanna ale ka waati la vraiment a ye baara caman k'o la o kɛra nisɔndiyaba ye ka ɲɛsin Sikasokaw ma fana an bɔra o fana kama nisɔndiya dan ka kɛɲɛ tuguni balo diba min i b'a dɔn k'a fɔ jatigɛ wale tigilamaw olu ka ca caman o baara wale caman bɛ ka kɛ Mali fan caman o kɛra sababu ye a baloko mɔgɔ caman tun bɛ yen u tɛ se ka sɛnɛ kɛ ale fana a nana ni baloba ye ka na balo di mɔgɔw ma minnu n'a ka kan ko ka a ye Sikaso ɲɛda yɛlɛma a ye Sikaso ɲɛda yɛlɛma filanan ye mun ye i b'a ye k'a fɔ Sikaso jama bɛ ka caya parce que anw bɛ dancɛdugu de la Sikaso ye région frontalière de ye anw ni Burukina bɛ dancɛ bɔ an ni Guinée bɛ dancɛ bɔ an ni Côte d'Ivoire bɛ dancɛ bɔ jama de ka ca kɔnɔ bi fo ka taa Faso ten i y'a mɛn an bɛ yɔrɔ min na bi siraba ko magoɲa tun bɛ yen depuis indépendance bɔra a la siraba foyi tun ma dilan Sikaso mais ni min dalen filɛ nin ye a ye Sikaso ɲɛda yɛlɛma a ye bolifɛnw fana vraiment a bɛ si di bolifɛnw ma et puis a bɛ kɛ sababu ye vraiment adamadenw bɛ t'u ka taabolo adamadenw bɛ t'u ka fɛngɛ ciw la lafiya la vraiment sira in kɔni an tɛ se ka fɔ ka taa dan na a nisɔndiya an tɛ se ka fɔ ka taa dan na vraiment. Ayiwa an ka foli b'i ye dantɛ foli min na nin tun ye Abdul Karim Sila ka laseliw ye kunnafoni di so dɔ ɲɛmɔgɔ don ka bɔ Sikaso mara la k'a lase aw ma k'a fɔ fɛn min ye jamanatigi yɛrɛ ye n'o ye colonel Asimi Goyita ye k'a yan ka taama bere ta k'i kunda Burkina Faso faaba kan Wagadugu sini tarata kumaɲɔgɔnya o bɛna don ani capitaine Ibrahima Traoré ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa sisan balimaw an ka foli b'aw ye an b'a da aw tulo kan ka fɔ nin bɛna an na don jɛmukan ta ko filanan o hukumu kɔnɔna la aw k'an bɛɛ sɔni. Salut Jenny. Salut Roger. Dans Vous et Nous, on parle de sujets qui vous parlent. Dans Vous et Nous, Africains et Américains se racontent et se rencontrent. Les dernières tendances mode, mais aussi les gadgets indispensables. Les avancées technologiques, l'entrepreneuriat de jeunes, un pont entre l'Afrique et le Nouveau Monde pour diffuser nos cultures. Et les bons petits plats. Yum yum, une bonne ambiance avec nos invités. L'émission explore les réussites, les ambitions et les aspirations africaines. Elle montre une Amérique loin des clichés à taille humaine. Vous et nous. C'est vous. C'est nous. C'est vous et nous. An balimaw an ka foli b'aw ye hali bi an b'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw lamɛn a ka radio fiɲɛsiraw ani jabaraniso kan ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Arabi Saoudite ɲinan Iji kɛnɛ kan u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ bi ntɛnɛn sɔgɔma k'a fɔ maa minnu fatura Ijiden kunda u hakɛ sera mɔgɔ 1000 ni mɔgɔ 300 ni mɔgɔ 1 ma Ijiden minnu na a fanba bɛɛ lajɛlen tun ye
Égypte jamanadenw ye sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ni ijiden ninnu n'o ye Égypte jamanadenw ye caman tun taara ɲina iji kɛnɛ kan ka sɔrɔ iji yɛrɛ yamaruya sɛbɛn t'u bolo ko min kɛra sababu ye k'u bali u ka se ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la sɔrɔ yɔrɔ minnu ni sumaya bara bɛ yen n'a bɛ fɔ ko installation climatisée ka fara o fɛnɛ kan u ye a yira k'a fɔ a maa minnu fatura fanba bɛɛ lajɛlen fatura ka sabu kɛ funteni o barika bonyali ye kunnafoniw kɔnɔ hali bi an bɛ taa Côte jamana kan u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye a lase bi ntɛnɛn sɔgɔma ka fɔ nin y'a tile 10 ye Côte jamana faba Abidjan sigida caman sigilen don ji la ka sabu kɛ sanji o ka tiɲɛni n'o ye kunnafoni laban minnu binna bi tɛnɛn y'a yira k'a fɔ mɔgɔ 24 ɲɔgɔn bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen ni bɔnɛna ka sabu kɛ sanji o ka tiɲɛni n'o ye an bɛ to kunnafoniw kɛnɛ kan hali bi an bɛ taa Burkina Faso u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye wulikajɔ baaraw sabatili min kɛ kunɲɔgɔn damadɔ tɛmɛnenw na min kɛra sababu ye ka kunnafoni di so dɔw ka baaraw ɲɔngiri ni k'u ka cakɛyɔrɔ datugu o nɔgɔnin fɛ a yirala k'a fɔ kunnafoni dila maa 2 olu welekura bi min kunnafoni latɛmɛna u ka kunnafoni di so caman kan VOA Bambara ka lasigiden ka bɔ Wagadugu Kader Traoré b'an bolo ni waati in na nɛgɛ kan ale bɛna ka na an ka ɲininkaliw jaabi Kader i n'u la ayiwa bisimila ni waati in na i bɛ se k'a fɔ an ye e ye kunnafoni jumɛn sɔrɔ ni kunnafoni dila maa 2 olu ka welekuli kan i n'a fɔ aw y'a fɔ cogo min na kunnafoni dila maa 2 min ye Kamikara Sere ale tun ye lɔnnikɛla ye ka se ka ko walawala télévision min tɔgɔ ko BFM ale tun bɛ o yɔrɔ la ka to ka ɲɛfɔli kɛ ka taa u ka émission min an b'a wele ko 7 info kunnafoni filanan o ye Atana Sere Ulon ye ale tun bɛ baara kɛ sɛbɛn dɔ la an min wele ko journal Libération o sɛbɛn o bɛ bɔ san 2 kalo kɔnɔ ayiwa ni kunnafoni dila 2 ninnu bɛɛ kɔni olu kɔni o welekura kabiri kunun na se tile kɔnɔ ayiwa anw ye sera ka ci di o ka waso ma ka se ka lɔn ni maa ninnu welekura cogo min na ayiwa o fɔlɔ kɔni min ye Kalifara Sere ale o kɔnna k'a minɛ ka taa ni ale ye min ye polisiso la ka taa ɲininkali damadamani di ale ma nka o sera ka ale labila tuguni a taara a ka so o kɔfɛ a ka gasomɔgɔw y'a fɔ ko maa dɔw nana olu ye fani gansan don olu nana a nɔminɛ ka taa ni a ye o yɔrɔ min kɔni o ma kodɔn a filanan min ye Serge Atana Ulon ye ni ale ye hinɛleli fana yɛrɛ ɲɛmaa ye ale kɔni u ma ale minɛ ka taa ni ale ye polisiso nka ale ka kunnafoni sɛbɛn min ye Journal Libération ye o tun ye jalaki la ale kan ka sabula ale tun ye sɛbɛn dɔ bɔ min kɔnɔ a tun y'a jira ko min ye VDP yɛrɛkɔsitigiw ka wari ye ko o miliyɔn 4 kɔni ko o tun welekura ka bɔ finitigi dɔw fɛ ayiwa o tun ye ale minɛ ka taa ni ale ye kunnafonidilaw yɛrɛ ka welemani cikɛda an min wele ko CSC Conseil supérieur de la communication ka taa ɲininka gouvernement ni lase ale ma nka o kɔfɛ kɔni o sera ka o ye ale weleku nka min ye ale ka journal kɔni o ye dan sigi ale la kalo 1 ɲɔgɔnna na ayiwa Kader i bɛ se k'a fɔ an ye jamana ɲɛmɔgɔw ye nin kunnafoni dila maa minnu minɛ maa kelen n'o ye Atana Ulon ye i bɛ se k'a fɔ an ye a minɛkun kɛra mun ye wa a minɛkun o ye ale ye sɛbɛn min bɔ a ka journal kɔnɔ ka fɔ ko min ye VDP n y'a fɔ ɲɛna cogo min na min ye VDP ka sara ye ko o miliyɔn 400 kɔni ko o dunna ka bɔ finitigi dɔw fɛ ayiwa a yɛrɛ tun ye jalaki la finitigi dɔw kan o dɔw yɛrɛ tun lɔnni don nka fanga ɲɛmɔgɔ y'a jira ko Atana ye min sɛbɛn a ka journal kɔnɔ ko o ko nin kɔni ko o tɛ tiɲɛ ye o yɛrɛ kɛra ka min bɔ an min wele ko droit de réponse k'a sɛbɛn k'a fɔ ko Atana ye min sɛbɛn ko o ye nkalon ye o ye kosɔn fɛn fɛn yɛrɛ ye ɲininkali di ale ma ka se k'a fɔ ko ale ye min sɛbɛn a ka journal kɔnɔ ko tiɲɛ ko ye tiko la o kɔfɛ an tun b'a ɲini ko min ye ale ka journal ka dansigili ye kalo kelen kɔnɔ o bɛna kɛ nin ko nin dan ye nka o kɔfɛ fɛnɛ an y'a ye ko o sera ka nin maa ni ko ka ale minɛ ka tunu ni ale ka taa ni ale yɔrɔ min kɔni o si ma dɔn fɔlɔ an ka foli b'i ye nin tun ye VOA ka kunnafoni dila Kader Traoré ka laseliw ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso jamana o faaba kɔnɔ an bɛ to kunnafoniw kɛnɛ kan seko ani dɔnko nasiraw fɛ Côte d'Ivoire ani Mali jamana tun nisɔndiyalenba don ni kunɲɔgɔn laban in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jumadon n'o bɛnna juin kalo 21 ma ɲinan san Abidjankaw fɛ yen Mali futinɛ yelenba min lakodɔnnen don diɲɛ fan bɛɛ n'o ye Umu Sangare ye tun bɛ concert belebele kɛnɛ kan
concert min ni a kɛra bonya ani karama ye VOA Bambara ka kunnafoni dila min ye ni kunnafoni nunu ta an ye o ye kunnafoni lase n'o bɛ wele ko Ange Nomayo Kayatu Traoré ale bɛ a bayɛlɛma k'a lase an ma bamanankan na VOA Bambara tɔgɔ la. Kɛnɛ nin kɛra wasa kɛnɛ belebeleba ye Umusangare ni a ka fɔlikɛ kulu bolila la juma tɛmɛnen na Abidjan. Maliden minnu sigilen bɛ Abidjan bɔra i ko kɔnɔkulu kana concert nin na. Maliden 1000 ɲɔgɔnna jatew de nana kɛnɛ nin kɔnɔ. Ɲɛnajɛ daminɛ la Umusangare ye tasibila kɛ Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire ye Umusangare ye depuis fitini. Côte d'Ivoire m'a toujours accompagné. Côte d'Ivoire ne dɛmɛ kosɛbɛ. Côte d'Ivoire jɔra ne ani faso Maliba ye waati caman. An bɛ o foli kɛ Côte d'Ivoire jamanadenw ye. Bravo les Ivoiriens. K'a ta ɲɛnajɛ in daminɛ la fo ka taa se a laban waati ma tuguliba de kɛra Umusangare a n'a lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛla la. A mɔgɔ dɔw yɛrɛ yɛlɛnna scène kan yaasa ka tasibila kɛ a ye. U ye dɔn kɛ ne ka tila k'aw ka kanu yira musobangana nin na ni ɲɛnajɛ ɲumanba in senfɛ. Conseil de ma maman chérie Umusangare a été au top. Ne bamuso Umusangare chérie kɛra kabako ye. Ne bɛ barika bila Ala ye. Sabula n ye kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ ka magɛrɛ a la ne ka tila k'a jansa ni wari dɔɔni ye. Nka n'i y'a ye wasa kɛ a ka ko ka di ne ye kosɛbɛ. Ɲɛnajɛ in labɛnna a ɲuman na. A labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatira ka bɔ a daminɛ na fo ka se a laban waati ma. An bɛ foli bila a labɛnbagaw ye ani Umusangare yɛrɛ ye. Ni ce ka baara ɲuman na. Bon, c'est une expérience vu que... Ni ye anw bolo koba de ye sabila manden dɔnkilidala musoba ŋana don a ka ko ka di anw ye kosɛbɛ Ala ka taa ɲɛba di a ma. Bon, le concert de Umusangare vraiment. Umusangare ka concert nin ye koba de ye ne bolo sabila a kɔkɔrɔma dugunbaga de ye ne kabini Mali la. Ne bɛ se k'a fɔ yɛrɛ ne bɛ a lamɛn kabini a ka dɔnkilida daminɛ waati ninnu na. A ka fɔlisenw bɛ hakili dayɛlɛ de di ne ma ka miiri di yan nɔ duniya taabolow kan. J'écoute depuis jusqu'à présent. Parce que ces chansons, c'est seulement des chansons qui m'ouvrent des opportunités dans l'esprit, qui me permettent aussi de réfléchir. Akili jagabɔ ɲɛnamayaw kan kanuyaw ani jamana yɛrɛ kan o ye kuma kunbaw ye minnu bɛ lase Umusangare ka dɔnkiliw fɛ. Concert promoteur ninnu fana tun bɛ fɛ ka sinsi kɛ Ivoire ani Mali jamanadenw ka jɛ ka fɔ kan. Oui, pour nous, ce concert est une réussite. Anw kɔni fɛ concert ɲana kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni concert sigira barokun ye kan. An y'a fɔ ko tabaski ani fara ɲɔgɔn kan. Aw yɛrɛ y'a ye jama bɔra cogoya min na. Côte d'Ivoirekaw bɛ yan, Malidenw bɛ yan, farafina yɛrɛ bɛ yan. U nana Umusangare lajɛ. O de tun ye laɲini ye. O la anw bolo laɲini sabatira. Sabula a tun ka kan ka jira ko Côte d'Ivoire ni a sigiɲɔgɔnw ye balima jamanaw de ye. C'est une réussite. L'objectif a été atteint. Maliden minnu sigilen bɛ Côte d'Ivoire jamana kan caman nana Umusangare ka ɲɛnajɛ kɛnɛ nin kan. U caman ye dɔn kɛ kosɛbɛ concert nin senfɛ. Mali musobangana nin ka fɔlisen ninnu kɔrɔla la. Nin bɛɛ lajɛlen kɛra nisɔndiya ani sabatiliba de kɔnɔna la. Ka da ninnu bɛɛ lajɛlen kan an bɛna Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni lase aw ma. Sirantolanta bunakun kan ka sanga ni Mali sirantolantanaw cɛ kɔrɔbalenw forobatɔn ko don olu ka kumakanw ye bɔlɔlɔw n'o ye réseaux sociaux ye olu sanfɛ k'olu tɛna u ni yɔrɔ ta Mali ka ɲɔgɔndanw na tuguni ni yɛlɛmɛ ma don Mali sirantolanta tagabolo la maliden caman ma nisɔndiya u ka hakilinaw filɛ a ko kan. Ne tɔgɔ ye Bala Ture ka bɔ Badugu Nafaji. Ne yɛrɛ ye yɛrɛ tɔgɔ mɛn dusukundimi bɛ sin ka ne minɛ ten. U b'a fɔ k'u tɛ jamana wɛrɛ mɔgɔw de ye k'u ka drapeau défend quoi. Ni ne yɛrɛ ye Mali yɛrɛ fédération ɲɛmɔgɔ mɔgɔ ye u bɛ nin bɛɛ bila u bɛ na ni génération kura wɛrɛ ye pour que Malien ka se ka lafiya. Zɛru ka ladilikan tɛ se ka di olu ma parce que ladilikan ko t'olu la bilen an b'olu to yen sa de ni ko k'i bɛ ladilikan di u ma an b'an sigi o la olu bɛ to yen de dusu t'u la. Jamana wɛrɛ mɔgɔw de b'a fɔ k'olu bɛna Mali ci yan o bɛ kɛ i tɛ Malien k'a fɔ ko b'an bɛ taga an bɛ gagner Malien zɛri si tɛ i to Malien zɛri ko fɔ k'a fɔ k'an bɛ taa nin jamana k'an bɛ gagner ko Malien bɛɛ k'i hakilila tigɛ a tɛ yen. A bɛɛ dɔrɔn k'an ka duwawu kɛ duwawu bɛɛ kɛ dɛ mais duwawu bɛɛ kɛ min o y'a sɔrɔ dusukolo b'i yɛrɛ la dɛ. N tɔgɔ Manfa Kɔnɛ
ka bɔ Badugu Nafaji bɛɛ ko Mali bɛ se balontan na ni diɲɛ bɛɛ di mais Mali supporter dusu kasilen don bi ka tɛmɛ supporter bɛɛ kan a yɛrɛ kɛlen komi k'i bɔ Malidenya la ala ni an ka Mali joueur minɛ yɛlɛ terrain kan u bɛ kɛ cogoya min na terrain kan a bɛ kɛ fɛn yɛrɛ bɛ maloya quoi tɔgɔ min bɛ i la kɔfɛ a t'o tɔgɔ balontan na Mali ye quoi est-ce que a faamuya sinon a mɛna ko dusukolo i la a ile kɛ an ka dusukolo ta fɔlɔ de ka kɛ gagner ka sɔrɔ ka kan dɔ fɔ kan ka bɛɛ sanctionner ka yira i la k'a fɔ yan ye Mali de ye n'i ko k'i tɛna jouer i ɲɔgɔnna caman de bɛ yan. Ne tɔgɔ Amadu Sumaworo ka bɔ Badugu Nafaji ne yɛrɛ bolo sigi a fɔ de y'a fura ye o ka wele k'u sigi ka u ɲininka a ko fɛn jumɛn bɛ yen a y'a fɔ o fɛ n'o fɔra sisan a ka ca la fɛn dɔ bɛ fɔ yen n'a bɛ se ka kɛ tiɲɛ don fana a bɛ se ka kɛ tiɲɛ tɛ o kɔni ye ne kɔni hakili ye mais u dusu bɔra dɔrɔn k'a fɔ k'u tɛna bɔ u kana fɔ k'u tɛ balontan faso ye. Ne tɔgɔ ye ko Saliya Kamaradi Lewuradi Soleil Mali balontan ko ni dusu tiɲɛ tɛ fila ye kelen kɔni ɲɛnama Mali y'o kɛ sɔrɔ balontan ko la k'a fɔ ko n'u ko dɔ ma kɛ ko u tɛna jouer Mali fɛ tuguni u filila u tun man kan k'o fɔ cogo b'a la min tɛ nin ye quoi n'a ma jouer Mali fɛ a bɛ jouer jamana jumɛn fɛ balontan na baasi tɛ yen ko min bɛ u ka jamana tɔgɔ tiɲɛ ka se nin degré nin ma tan quoi vraiment bi m'an bila supporteria la mais ma a mɛn fɔlɔ ni nin tɛ an kɔni bɛ dugawu de kɛ Mali bɛ se ka dususuma sɔrɔ balontan ko la cogo o cogo ala ko o ko latigɛ Mali ka dususuma sɔrɔ sinon jamana caman bɛ yen bi Mali kan ka Coupe d'Afrique ta ka kɔn olu ɲɛ halisa Mali ma kelen sɔrɔ vraiment o fana joueur yɛrɛ kan ka fɛn dɔ bila u kunkolo la ka ko caman bɛ yen k'o bɛɛ to yen k'i ɲɛsin coupe nɔfɛla ma. Kassim Kone mɔgɔ bɛ ka kuma mun fɔ ne ka jalakali bɛ taa ka taa balontan ɲɛmɔgɔ fanfɛla la sabula n bɛ kuma ni misaliya de ye mɔgɔ n'i ye mɔgɔ bila baara la i kan ka bila i kan ka mun kɛ fɔlɔ i b'o kɛ i b'a bila condition na n bɛ misaliya ta mun kan o ye entraîneur yɛrɛ ka côté fɔlɔ Mali entraîneur bɛ bila baara la san caman magaso ye san kelen ɲɔgɔnna kɛ a fɔra k'o ka sara ma kɛ n'i ye mɔgɔ bila baara la i bɛnna mun kan i b'o bɔ a sira fɛ fɔlɔ ne ka jalakili ni 100 de don 80 bɛ taa balontan ɲɛmɔgɔ fan fɛ parce que an ka balontan ɲɛmɔgɔ ninnu olu de olu kana balontan laɲɛnamaya olu bɛ na de kana u yɛrɛ u laɲɛnamaya fɔlɔ. An bɛ don min ko bi Mali Senatolanta Fédération ɲamayaso ka fara farikolo ɲɛnajɛ minisiriso kan olu ma kuma fɔlɔ a ko kan VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. An balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na min labɛnna VOA Bambara ka kunnafonidilaw fɛ ka bɔ Washington DC. An bɛ sɔrɔ an ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen kan bɔlɔlɔ kan aw bɛ se k'an sɔrɔ Facebook, YouTube ani Instagram kan. O fɛnɛ kɔfɛ aw bɛ se k'an bataki 001 220 24 47 16 n'o ye an ka bamanankan na 24 30 40 ani 7 10 ani 6 aw bɛ se k'aw tɔgɔ aw jamu aw sigiyɔrɔw ani aw ka bataki da aw kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires, son site voaafrique.com et sur ses plateformes numériques pour prendre part à ce forum réalisé dans nos studios à Washington. À très bientôt dans Washington Forum.